Denmisɛnninw, ne yɛrɛ tun nana ko n bɛna baro fila fila nin k'aw fɛ, mɛ n ka komi pressé don, n bɛna wa cira fɔlɔ quoi. I k'a lajɛ i ka n sɔrɔ kɔfɛ kare la, a komi denmisɛnninw ka ca yan yɔrɔ la, wa mɔgɔw bɛ tɛmɛ tɛmɛ yan quoi, o man ka ɲɛ, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ kare la. Ayi, ne kun ye wariko kuma f'i ye, i nana n'a bɛɛ ye fɔlɔ. Ee, n t'a hakili la e kun ye wariko fɔ ko don wɛrɛ de. Don wɛrɛ, ale ye don wɛrɛ de f'i ye. Nin safunɛ in yɛrɛ kun ka dɔgɔn dɛ. Nin alimami, nin ye alimami ka fini bɛ se ka ko nin na. E ma alimami, e bɛna taa min di? N bɛna wa furusiri kɛyɔrɔ de la kɛ. Furusiri wa? Bi ye don jumɛn? Samedi kɛ. Samedi fɛnɛ ni furusiri kɛyɔrɔ. Ka kan na. A cunna an ka sura misiri la de ko. Nin ko in cunna an ka yɛrɛ yɛrɛ, nin kɔɲɔkɛ in bɔra Ameriki de. Ne dun bɛ faamu, e bɛ ka taa ni fugula ye. Ne bɛ wa furusiri kɛyɔrɔ f'i labɛn koyi, a tant que alimami. Ayi, e bɛ ka taa ko wɛrɛ la, sinon furusiri kɔni. Ko wɛrɛ cogo di? Ne wa furusiri kɛyɔrɔ la ka na y'a mɛn. Awɔ, ka se ni ɲumɛn. Kulubali, kulu binna maa la, maa ni mɔnɛ, maa binna kulu la, maa ni mɔnɛ. A ne ka yɔrɔ kɛ faama. Misiri danaya tɛ ta ka da bɛɛ kan n'i tɛ kɛ hɔrɔn ye. Surtout a alimaminama. Kulubali! Jeliba, tana tɛ. Baasi tɛ na. Baasi foyi tɛ. Baasi foyi tɛ kɔni. Baasi foyi tɛ. Jeliba, lon o lon ne nana an b'an sigi ka baro kɛ. Awɔ. Nka bi n pressé don dɔɔnin, n senna ka teli. N bɛ fɛ ka wa furusiri kɛyɔrɔ dɔ la quoi. Kulubali, furusiri n'a fɔra don o don n'i nana an bɛ baro kɛ. Ayiwa bi an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Wa nin furusiri in ko ka gɛlɛn koyi. O ko n kelen dɔrɔn de ka taa, ko n kelen dɔrɔn, ko n kana wa ni mɔgɔ ye n fɛ dɛ. Jeliba, i n'a ka taa, n'a ye ko min kɛ sira la, i bɛ n'a fɔ ye. Ayiwa, e kɔrɔmuso i delila sa, n'i y'a mɛn o ko a kelen ka taa, alimamiya ye danaya de ani jogo de. Bon donc n'u ko k'a kelen ka taa, jagoya fo a kelen ka taa. E ma ye ne yɛrɛ jelitɔ ko ne ka to yan nɔ. Kulubali, n dalen i la. N'i y'a ye o ko ne kelen ka taa, i b'a dɔn kɔɲɔkɛ in bɔra lamɛrikɛn jamana de kan, i b'a dɔn olu ka ko bɛɛ jate lɔnni de. O ye mɔgɔ hakɛya dɔ de fɔ ko mɔgɔ hakɛya ka taa. I b'a dɔn ni n taara ni mɔgɔ wɛrɛ dɔrɔn, m'u ka jate ɲagami o bolo. Tiɲɛ don, tiɲɛ don. Kulubali n sɔnna, tiɲɛ don. An ka alimami ta ko t'i ɲɛ, ko t'i kɔ. Kulubali, kɔrɔmuso, an ka bi ta in, an ka to yan nɔ. I y'a mɛn, e kana dimi. Kulubali. Fa nakaw ɲɛra sa o. Ne bɛ ka n den ka taa n ka sunguru tigɛ la, aw b'aw jɔ ko kiriti karata. Furusiri tɛ o, n bɛ taa kura ɲini na wala. Ne ka kɔrɔmuso, komi ne kun nana alimami baro, alimami taara. Ayiwa, ne fana bɛ sira ɲini. Jeliba, sira b'i bolo. Ok, kɔrɔmuso, ka hɛrɛ fɔ n kɔ. Grand chef, i b'a dɔn surɔ ne bɔtɔ cɛkɛ san na sali ninnu ka kari ninnu na. Ne y'i ka cɛ jɔlen sɔrɔ. A kun jɔlen don sali. Olu na an ma bɔ nin kuma na. Cɛ ne fana an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ tila ka taa cɛ nin fana ma ɲi sa, nin dabila sa. Ko mɔgɔw yɛlɛ an na de. Non, n ka cɛ dabila. Olu na an bɔra nin kuma na, e ko non ko nin y'a bannen pewu. E bɛ tila ka taa i jɔ tuguni. F'an ka bɛn kelen kan ne quoi. Non, lɛsi ko t'o la dɛ, grand chef. Min mɛn o mɛn nin, n'a fɔra ka min dabila o dabila, n'a fɔra an élément dama an bɛ ka ɲɔgɔn ta ta o fana man ɲi sa. Non, a bɛna dabila, a bɛ dabila yɛrɛ de. Cɛ n'i y'a ye ko ko bɛ ka kɛ dɔrɔn e de don. Bon, a dabila quoi. I bɛ kuma i ka cɛ fɛ. Est ce que y'a faamu? Non, nin y'a bannen ye, foyi tɛ kɛ. Voilà. Tu sais, o kelen don sa, mais e b'a dɔn, mais Togo yɛrɛ bɛ cogo di de? I filɛ cɛ ne bɛ ka cɛ bɛ cogo di? Cɛ bɛ kan? Dɔɔni ka ɲɛ o la. Kama, ko ka ɲi. Sinon, cɛ kɛra fama yɛrɛ. Walahi, a kɛra fama ye. A bɛ kɛ cogo jumɛn? Ale yɛrɛ ye i n'a fɔ malowale, n'a yɛrɛ b'a dɔn yɛlɛma yɛlɛma. Kuma dɔ ye balika ye, kuma dɔ tɛ balika ye. A y'o fɛnɛ fa. Non, o dabila sa. Ok, o kuma n ka cɛ ma se yan nɔ. N ka cɛ kɛ. Non, a ma se yan fɔlɔ, a ma se yan, a ma se yan. Halisa. E jɔ, n b'a wele sa a bɛ na. N b'a wele sa a bɛ na. I b'a dɔn alimami minɛ yan, i b'a dɔn ko mɔgɔ lankolon don. N'a fɔra ko cɛ ko mɔgɔ bɛ télé kɔfɛ i bɛ nin ɲuman nin kɛ. Allo? E bɛ min? N bɛ na retard yɛrɛ de. O ma e tɛ ka na bi ko ne sigilen yan nɔ wa? Awɔ, n yɛrɛ bɛ sira la ka taa, n sera aw kɛrɛfɛ ka ban. Awɔ, n sera aw kɛrɛfɛ ka ban. Awɔ, a bɛ n ye sisan sisan. N'a tɛ sa, i kɔnɔ. E fa tɛ nɛgɛ ka taa kungo kɔnɔ ka taa cɛ. K'a bɛ na sisan nɔ, n y'a wele, a ko k'a bɛ na sisan nɔ. Parce que i b'a dɔn nin cɛ nin man ɲi sa o. Ɛri bɛɛ, somɔgɔw bɛ yen? Ɛri bɛɛ, baasi tɛ yen kɔni. Hɛrɛ bɛ. E ko kɛ ne de la ko hɛrɛ bɛ yan. Denmisɛnninw, ne yɛrɛ tun nana n ko n bɛna baro fila ta nin k'aw fɛ, mɛ an ka komi pressé don, n bɛna wa cira fɔlɔ quoi. I t'a lajɛ i ka n sɔrɔ kɔfɛ kare la, komi denmisɛnninw ka ca yan yɔrɔ la, wa mɔgɔw bɛ tɛmɛ tɛmɛ yan quoi, o man ka ɲɛ, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ kare la. Ayi, ne kun bɛ wariko kuma fɛ, i nana n'a bɛɛ ye fɔlɔ. Ee, n t'a hakili la e kun ye wariko fɔ ko don wɛrɛ. Don wɛrɛ, ale ye don wɛrɛ de fɛ yan. An sɔrɔ kɔfɛ kare la sisan, n bɛ wari d'i ma. A bɛ n bonya, na na. I wari wari k'a ɲɛ kɛ. Wala denmisɛnw, n bɛna fɔlɔ han, Ala ka hɛrɛ fɔ an kɔ. A bɛ n sɔrɔ yen. Cɛw fili sa, aw bila la sa, aw bila pɛ la sa. Cɛ, i bɛ n dɔw ma, i bɛ n dɔw ma, ko n ka sɔrɔ kɔfɛ kari la sisan, n bɛ taa tasuma da ka sisan nɔ, aw b'a kalama o, aw bɛ n dɔw ma, n bɛ na sisan nɔ. N'i yɛrɛ bɛ mun wɛrɛ wɛrɛ de la yan fɛ dɛ, musow ka lɛn ka ca cogoya min na, i mana tuna tarawele in dun yan n'a figi mana tɛmɛ ka n sɔrɔ yen, o bɛ waa fɔ misiri la. I taara ka na i lɔn ka wele. Alo, i tɛ teliya ka na, n lɔnnen don kare kɔnɔ dɛ. Ayi, i ma pressé, ma pressé, na na. N bɛ k'e kelen de kɔnɔ, i teliya ka na yanni mɔgɔ ka tɛmɛ ka n lɔnni sɔrɔ yan. Awɔ, awɔ, n bɛ n lɔ yɔrɔ la. A bɛ na sisan sisan. Ee, alimamiya taara ko fiyɛli ye wari kɛ o, hali n'a kɛra jara la. A bɛ nalen. Daddy. Hein? Mon chéri. Kañ bébé. Kan foyi tɛ yen. Ko kañ. Kɛra fama ye dɛ. Walahi a kɛra fama ye yɛrɛ de koyi. N ma pressé k'e kɔnɔ. Bilema. Parle de dɛ. Walahi koyi. Ee, Nasarata tɛ kuma dumanniw fɔ n ɲɛna, o de y'a to n bɛ na e nɔfɛ don o don. Walahi, o bɛ cogo jumɛn? Walahi ko bɛɛ bɛɛ ka ka fisa. Sakɔrɔ ko kɔni dɔn. Ee, nafa foyi de t'a la. Npogotigininw kɔni. Walahi, a ka ko fiyɛli ka di koyi. N'a ye sa. N kun ka fɛn mun f'e ɲɛna kɛ. Fɛn jumɛn? Ee, e ɲinɛna. O tɛ problème ye o. Ne de kun ka fɛn min f'e ye 3000 ko in, ne ka 3000 ko in, e kɔni b'a fɔ k'i ma na n'a ye. Man di ye dɛ. I lɔ, i lɔ, i lɔ, kan dimi sa. Walahi, n ma 3000 dafa n sɔrɔ. Mais n kɔni ka 5000 sɔrɔ. 5000. O tɛ problème ye o, o di ka na. Ka 5000 d'e ma. 5000 di ka na, o tɛ problème ye o. N'o tɛ cɛnin yɛrɛ la 3000 ma sɔrɔ dɛ. 5000 di ka na, o tɛ problème ye. 5000 dɛ. An b'a ko k'o cogoya la kɛ. N kun ka yɔrɔ taga ko min f'e ɲɛna o la la kɛ. An bɛ se ka o yɔrɔnin na. Ayi, bi de kun don. Ayi, don. Ne kun ye n terimuso manifeste ko f'e ye. O ye bi de ye o. O ye bi de ye. Awɔ, an k'o to don wɛrɛ la sa. Awɔ. Ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn tagali ka di ne ye sa. Nka mɛ, i bɛ se ka taa, an b'a to don wɛrɛ la. Awɔ, yan fɛ, an k'a to don wɛrɛ la. Awɔ, k'an bɛn kɔfɛ. Awɔ, e ka taa yan fɛ, n bɛ wa yan fɛ, mɔgɔw kana bɔ an kalama. Awɔ, k'an ka bisi kelen k'i la. Awɔ. Allah! Je ne vais jamais mourir. Ala kana an fama ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Nin dɔrɔn ka baw. N'a sɔrɔ ne ka nasarata kun bɛ sen na, e taara n fasa nin wa? Sisan kuma sɔrɔ n bonya na ka kɛ belebeleba. Parce que cɛ hakili sigi